أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أمبالما ملكنا فوني لما بقى جكلو أمباو بيلا جلين فوني إسلاميا كفولي إسلاميا كفولي مني أرجيني كونو ديونغا فولي بي أبوكا إميشون كنكا نوي الحضارة la civilisation mais amena civilisation minta krenkrenia la ou islamia ka civilisation ni nabe fo hadaratul islamiyya oui la civilisation islamique amena kuma nyelen kan islamia ka nyelen o konnana anye karamo mi wole nan nabe na baroke islamia ka nyelen kan oye ambalmake Musa Keita e bismillah malikuna funi keneka. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Nga foli be iye Muhammad Khatib. Nga foli be malikuna foli lamenikela bela jeli. Ok, inshallah foli jarani antena ke akume daga ngirindara an fene bi fo ina nanga wuli kan me ajaranyi kosobe Ustaz Keita naam jana anga kuma islamia ka nyelen kan akadni folo nyelen re mu nabi fama hadora civilisation nabi fo ama nasara kanati munde nyelen ikanyini gali nyuma bay kadagan naam fanga civilisation don femin don aka wala mogo yi d'accord ka ko anga fo ni islamia tay ni nununte d'accord o la civilisation est mi naam oriye nyeta civilisation bina fo ni ko iba fo bamanagana nyeta nyele abe fenkili o goro yidi ni pour que kadaga civilisation no nyele akoro a doni kelaw mo mënu ga bara be civilisation ñe nima ou ye définition chamandiala d'accord donc amina dama doni fois la wala sa ka mo la famille comme wakati kurunino ibala hal nasira ka ke définition flauve saba ñogona ibo fo comme ça ambe continuer kata ñiningal tola ñiningal chamandi bi ayo wala ko civilisation est mi fin au fin na kera ka teme wati teme ne una akera ko yemin kera ijtimaiyan socialement siyasiyan politiquement iqtisadiyan économiquement yani o koro didi komi ko na kera folo mo teme no mbulu na kera akera soro sirai akera je kafo sirai akera mara sirai afo belajelema ko histoire mais au min tora sina faut qu'on ait bima amba foruma ko civilisation d'accord ni ne ga kuma famu au fait fin no kera kunu no nyogona kelime ga ke bi abe fodi mako civilisation de nyele o nyele mais karamogoni afam donc ni fin munun kera Muhammad Khatib na nous ma yansoro par exemple comme munun kera nous dana wakati la comme sunjata nunga wakati comme munun dana wakati nunu na be fodi mako histoire mais na min tora sina ga na se bima o civilisation donc voilà est-ce que kurugan fuga yi civilisation de wa civilisation te parce que benga on de kero fenena a benga munun tora sina ga se bima am se ga fo o yanga civilisation o de anga civil anga nyele odi mashallah na fa misali ala démocratie ni politique mara hakilla mara famia jugo do didu mara famia jugo chaman timena nyene maya kono d'accord ka ko démocratie mais a fin nana ni atara ama se on mabi anse ka fo ma civilisation on ba fo ma historique yani femi fenkoro mais min tora senaga na sebi ma fo ma ko civilisation no nyele OK mais est-ce que olao komi anye démocratie ko kuma fo san jamana mun ni dictatoriat bi est-ce que olu fenega civilisation do no asora adam na kunu nga sebi ma bi am domine go bi jengo no ni ajetimne wa fo système politique en nizam siyasiya yani mara tableau min bi nani didu
démocratie no forme beje fanga ou bien aga keni malakiye royaume uluri otora sena ani nizam shura no islamia be politique e chugami kan fo jama ka nyine wa hakilla la ta soro du jama nyemo go debe voter uluri be hakilla uta d'accord ou bien ani socialisme al-ishtirakiya ou communisme ina fo afoko be ga barake jamanay d'accord uluri tora nyama politique système una kana si ambe donc ko mambe domine ko mimbi mara chugo ya nani ne beno iboraka ida do olula sisan kulu wala ngakilla alla mel jekulu fane famu sorala halsa ambe continue anga nyini ngalu fe ngakilla yekuma min fo civilisation ka no nyele ngakilla mo chama ni famu chama sorala karamo nyini ngal flana o be talike civilisation nafa jumɛn de bɛ civilisation in yɛrɛ la hadamadenya kan nafa min b'a la yani n ka don o la fɔlɔ a ti ɲɛ fo n ka fɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ civiliselen ye ani mɔgɔ min tɛ mɔgɔ civiliselen d'accord aw mɔgɔ min mutahadir n'o de ye a bɛ fɔ mɔgɔ min ɲɛɛlɛlen don o min ye duguba kɔnɔ mɔgɔ ka d'a kan a bɛ fɔ civilisation ɲɛɛlɛ awɔ a ti taa duguba kɔnɔ sigi ko non karamɔgɔ minnu bɔra burusi kɔnɔ dun ni bɔra burusi kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ i kɛra yani mɔgɔ civilisé i kɛra mutahadiri donc ɲɛɛlɛn yɛrɛ tɛ taa duguba kɔnɔ sigi de ko wa ou bien duguba kɔnɔ mɔgɔya de ko duguba kɔnɔ mɔgɔya ani civilisation tuma dɔ la a bɛɛ bɛ kɛ fɛn sugu kelen bɛɛ bɛ don fɛn kelen na ka d'a kan n'a fɔra arabukan na hadɔra yani mɔgɔ min ye ɲɛnamaya kɛ duguba kɔnɔ mɔgɔw ka ɲɛnamaya kɛcogoya la comme bi an b'a fɔ minnu ma les citadelles ka d'a kan hali ni suratu Yusuf lajɛ ya Yusuf b'a fɔ Yakubu ye tuma min na u ye sujuru bin a ye sogo bɛɛ bɔlen kɔfɛ a b'a fɔ wajaha bikum minal badwi yani an bɛ Ala fo k'ala Ala min ye n ka sogo kɛ tiɲɛ ye a bɛ tan ka sɔrɔ k'a fɔ ko Ala min nana n'aw ye ka bɔ burusi kɔnɔ ka na anw ma yan nɔ aw tun bɛ gɛlɛya ni fɛn kɔnɔ d'accord donc normal o b'a yira k'a fɔ duguba kɔnɔ sigi fɛnɛ ye ɲɛyɛlɛn sira dɔ ye d'accord ka d'a kan a fɔ hali dɔnniya bɛ caya yɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ ni so ka ca yen yani jolifɛnw ka ca yen dɔnniya bɛ caya yen ɲɛtaa bɛ ɲɛɲini yen nɔ donc a bɛ komi jamana min ni construction bɛ yen ni jɔli bɛ yen kosɛbɛ ɲɛtaga taamasiyɛn dɔ ye o fɛnɛ ye naam hakɛda d'accord bon sisan komi yɛrɛ ko k'i tɛ tɛmɛ f'i ka don mɔgɔ ɲɛyɛlɛnni jɔn de ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnni o la Ibn Khaldun Abdurrahman Ibn Khaldun a ye kuma min fɔ o kan ka d'a kan ale ye dɔnnikɛla ye min ye baara kɛ hadɔra bonda la kosɛbɛ n'o ye civilisation ye a ko mɔgɔ ɲɛyɛlɛnlenw de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ni u bɛ kamaliyatu yani a taraf u bɛ ɲɛnamaya kɛ ni bɛndiya ye u ka ɲɛnamaya gɛlɛya min b'u kan bi u tɛ fɛ sini k'u sɔrɔ a la daiman u bɛ fɛ ka taa ɲɛ yani tɔtɔw ka yɛlɛn tuma bɛɛ ni gɛlɛya min b'u kan bi u tɛ fɛ sini u k'u sɔrɔ d'accord o ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnni de d'accord wa a bɛ fɔ alhadɔra ayidɔn ko ɲɛyɛlɛ ye étape dɔ de ye étape kɔrɔtalen de don ɲɛnamaya étapew la min ni adamaden sera ka ɲɛtaa kɛ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan dɔnniya kɛnɛw seko ni dɔnko bololabaaraw donc mɔgɔ minnu b'olu kɛ olu fɛnɛ ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnnenw de ye olu fɛnɛ ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnnenw de ye d'accord sisan nɔ ɲɛyɛlɛ n'o ye civilisation ye ko a ti kɛ fiyewu fo waati min na ni siran ani basigibaliya taara ka bɔ n'i y'a mɛn adamaden b'a fɔ n bɛna sigi ka kow dilan an ka ɲɛtaa sɔrɔ kow la o bɛna sɔrɔ hakilisigi bɛ yen basigi bɛ yen ni basigi tɛ yen hakilisigi tɛ yen adamaden tɛ se k'a fɔ ko e bɛ civilisation ko kuma fɔ ni kɛlɛ bɛ yen basigi tɛ yen mɔgɔw ja wililen don o b'a yira k'a fɔ ko hali o fɛnɛ bɛ jouer hadamadenw ka civilisation kan n'o y'u ka ɲɛyɛlɛn ye Allahu akbar karamɔgɔ ni kumaba de dɛ donc ni basigi tɛ yɔrɔ min na a bɛ komi ɲɛyɛlɛn tɛ yen hali ni ɲɛyɛlɛn bɛ a ka dɔgɔ hali ni ɲɛyɛlɛn bɛ a ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ta bɛ hadamaden na
sigiga miiri ka gɛlɛn mɛnɛ a ka gɛlɛn i bɛ bɔ yɔrɔ de ɲini o ta in na bon o yɛrɛ i ye min fɔ in k'i ka kuma la bilasira civilisation n'o ɲɛyɛlɛ a bɛ daminɛ fikiriyan hakilila la d'accord yani fo k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ jamakuluw de bɛ fara ɲɔgɔn kan hakilila ɲumanw bɛ k'u la u bɛ sɔrɔ ka b'o la ka n'a waleya daminɛ d'accord ka n'a waleya daminɛ sisan nɔ komi i ko a bɛ daminɛ hakili la donc o b'a yira k'a fɔ hakili jɔyɔrɔ b'a la hakili jɔyɔrɔ b'a la o hakili jɔyɔrɔ fɛnɛ olu ye mun ni mun ye par exemple hakili jɔda jumɛn bɛ hakili bɛ se ka nafa jumɛn de ɲɛ hadamaden ka civilisation na hakili bɛ nafa min ɲɛ i mana fɛn o fɛn ye hadamaden ka dilan fɛnw na walima a ka sariya labɛnnenw na n'an b'a fɔ o ma kanun na loi ani art ka bololabaaraw kɛ ka fɛnw dilan i n'a fɔ fɔlɔmɔgɔw tun bɛ fara lɛsɛ ka kɛ mɔgɔw ye ka sow jɔ ka minɛnw dilan o bɛɛ ye hakili de b'o bɛɛ kɛ ka d'a kan hadamaden fɔlɔ ni hadamaden fɔlɔ jateminɛ a tun bɛ balo cogoya min na ka na ni bi mɔgɔ la i b'a dɔn hadamaden bɛ civiliser a ɲɛ bɛ yɛlɛ ka taa fɛ o kɔrɔ hadamaden fɔlɔ minnu tun bɛ yen min sabatira o ye k'a fɔ n ka sira tɛ soko la n'i sugora ka to yɔrɔ min na a bɛ si yen kɔrɔ n'a wulila n'a ye dumuni min sɔrɔ a b'o kɛ a tun bɛ balo donsoya jɛgɛminɛ mais hadamaden nana ye n ɲɛ ka yɛlɛ n ka bagan mara fara n bolo kan yanni n k'a fɔ n bɛ taa donsoya kɛ ni bi tɛ se ka diya sini tɛ diya o la n yɛrɛ ka baganw fara ɲɔgɔn kan n b'u mara n bɛ n yɛrɛ nafa u sogo la n bɛ n yɛrɛ nafa a golo la n bɛ n yɛrɛ nafa a si la a denw a nɔnɔw n bɛ n yɛrɛ nafa o la ka taa yɛlɛn hadamaden yɛlɛnna dɔɔni dɔɔni hadamaden dɔw tun bɛ yen fɔlɔmɔgɔw u tun b'u ka minɛn dilan ka bɔ fara la u ka tasaw u ka fɛn bɛɛ hali wari tun b'a dilan fara la i n'a fɔ an y'o ye cogoya min na yanni ka se hadamaden kana nɛgɛ lakodɔn k'a fɔ n bɛ se ka nɛgɛ fana bɔ k'an ka minɛnw dilan a la k'an yɛrɛ nafa n'a ye d'accord sisan n'i ka nin kuma ninnu faamuna o ye k'a fɔ o ye hakili jɔyɔrɔba de ye civilisation na i ye kuma min fɔ ka adamaden ye ɲɛnamaya daminɛ ni fɛlɛ de ye mɔgɔw bɛ taa fɛlɛli kɛ u bɛ donsoya kɛ u bɛ baganw fɛlɛ u b'a sɔrɔ u b'a sogo don a banna mais u hakili nana faamu k'a fɔ don dɔ bɛ na se sogo bɛ se ka dɛsɛ mais n'a b'i yɛrɛ bolo so kɔnɔ vraiment usage mais donc sisan ni hakilina in nin bɛ fara économiquement de kan wa ou bien nin bɛ fara mun de kan i ye kuma min fɔ yen n'i y'a mɛn civilisation pour que ka se ka mɔgɔ tɛmɛnenw ka ɲɛyɛlɛ dɔn a bɛ tali kɛ fo k'a sɔrɔ i fɛn naani dɔn u ka ɲɛnamaya k'u la o fɛn naani ye mun ni mun ye o fɛn naani u ka sɔrɔ ko n'o ye économie u ka sɔrɔ ko kelen fila u ka mara cogoya politique mɔgɔ min tun b'u mara u ka mara tun bɛ cogo di u bɛ guerrew ni fɔlɔmɔgɔw tun ka baara bɛnnen don guerrew yɛrɛ de ma kɛrɛnkɛrɛn ka taa dugu dɔ minɛ ka fara an ka mara kan u tun bɛ mara kɛ cogo di ani u tun bɛ ɲɛnamaya kɛ cogo di u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o b'a fɔ turuqul aish o b'a la ani al injazatul ilmiya yani u sera ka fɛn minnu kɛ dɔnniya la culture la ani sojɔw o fɛn naani ni bɛ fɛ ka mɔgɔ ka civilisation ɲɛɲini k'a dɔn ninnu u ɲɛ yɛlɛla u ɲɛ ma yɛlɛ i b'o fɛn naani de ɲini k'a dɔn n'i sera k'o fɛn naani dɔn o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i y'u ka civilisation dɔn wa fɔ civilisation bɛ suguya fila de alhadaratul kubra wa sughra yani civilisation belebele ana fitini no ɲɛyɛlɛba ye ani ɲɛyɛlɛ fitini ɲɛyɛlɛba ye min ye o de ye mɔgɔw jamakulu ye minnu ni kan b'u bolo kan min sɛbɛnnen don d'accord i n'a fɔ an b'o kalama olu ni Asie kɔnɔna la ani Europe olu ka civilisation bɛɛ ye civilisation ba ye ka d'a kan sɛbɛnni tun b'u bolo o kɔrɔ tɛ anw ka mɔgɔw ɲɛma fana civilisation kun don civilisation b'an bolo mais an t'a fɔ ma hadaratu sughra ɲɛyɛlɛ fitini ka d'a kan sɛbɛnni kun t'an bolo an bɛ se k'an ka fɛnw sɛbɛnni min dɔw ko ni n hakili t'a la mɔgɔ kelen min fa tigi ko ni fɛn min sɛbɛnna o de bɛ to mais ni fɛn min fɔra ɲagami bɛ don a la d'accord donc civilisation n'i y'a jate minɛ ani histoire ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni e ka kuma taabolo la mais sisan ni fɛn min tora comme kuma daminɛ na i ye min fɔ min continuer na ka na o de ye civilisation ye ni min banna sira la o ye toujours histoire ye donc sisan i ko kumabaw minnu ka bon civilisation na o ye minnu ye sɛbɛnni kɛ voilà bon a tɛ ko minnu ma sɛbɛnni kɛ k'olu fɛnɛ ma civiliser mais olu ta bɛ jate civilisation fitininw de fɛ i n'a fɔ anw taw bɛ cogoya min na civilisation Afrique a caman bɛ yen
empire du Ghana ou empire du Songé ou caman empire du Mandé du Mali et tout ça même Afrique et civilisation na on be se ka fo kumabala munnu ni sebeni tumbu bolo o misraka o na fo ma égyptien d'accord tumbu bolo ani habashaka éthiopien o ba fuluma ko hadaratu mamlakatu Aksum Aksum okoro Aksum uga marato da Ghana d'accord comme Mali empire du Ghana ok sano nyiningali wara mimba mbolo ka tengwila oui et civilisation et jamakulu jumeu walma mogo jumeu ni civilisation marquée diengono ou bien mogo munu ni histoire marquée nous ka civilisation bawi nous ka nyelo ni Mohamed Khatib oyara la mogo munu ni civilisation marquée nyena mayala aw uka tianko sobe mais akumaba d'accord amena ulu fo o jani ko sobe afolo afoma hadaratu bilad الرافدين حضارة بلاد الرافدين نعم oye nyele walma civilisation mi sigira baji flani nyogonche baji fla ani nyogonche nahru al-furat wa nahru ad-dijla oye fanme obi iraq bi ko fla ani nyogonche badi du fe ko de lu bay ko jidiu ko jiduma forma wala tiere ni ko kanga foka clean ba oye ko jidi al-bahr naharu bon bamananga na absega fo bafana ma absega fo ba halni ko tala daga amuri don ambu anga doni yodi suno karamogo ko jidi taw fi malaya ambe bajeliba ani fleuve Sénégal le don ambu le don ko sobe ore kama na farako ba am hakli bodi ok inchallah donc ego ko olu ka civilisation bolla mon kan olu ka civilisation yana nga fo abolla min kan civilisation munu willa yeno ala belebele doyi hadaratu as-somariyin somariyen olu e kunye modo ye munu nyelela d'accord ye barabaki wa kadhalika abu chugala al-akadiyun olu fene tunye shia kilin olu fene o shia olu bara jumene ke muye je marqué o bara minke ulu ka mogo sorola munu ye so ka faral lese ka akeni uyere sagoy d'accord akeni nyenama fen dia ni ma fen ko lese uye sanu ubo uye keleke fen glan d'accord uye fen chamanke ulu ko fe hadaratu babil wa ashur namba fuma civilisation babylon karamoga mi babylon men ka cha kosobe ulu ka ko dugolente mogo sila kosobe mogo ni ta histoire lame ebe bo babylon ko kalama kosobe babil abi Irak donc si ça no ye dugu fla fen fo ni bebe Moyen-Orient la aduna fo Moyen-Orient mogo u kona kunyele u kulu nye kona khaylen kosobe babil kaw uka barawla bilibili do yimi ka karanga ko glanka dugu kori karanga komi sigaso tataba mbolo ya chugam Allahu akbar opini babil me ku ka nyele abeki nyene na fo dugu de do min tun sigilembe yoromi ni fembe mutawafir ina fo baji ububolo ko ububolo sanu bi ububolo ni mubolo ka tote otubolo babil fem fla drone tumi nyena ma bi sega ken femi o yoromi u ka dugu kolo tunye dugu kolo wa fa roma al ardu al khasba yani dugu kolo kunu dugu kolo jalan kunte donc senega fem sega kaka ko sobe fila baji fenetum baji min tumbu bulu donc u ka ingénieur ni mo munu barake lawi u baji u be canal bobala wala sa obsega senega chungam naka dugu la wili ka ke dugu bay adon ko son dien kono dugu fosh kunte mi nga bongate mu ga dugu kan usa zambeka kumani sa ba joli kuma de tan babylon ulu ka isto ebe ga wa civilisation min fo san ke mesaba de don wa san bakele ni do san wa shegin
donc o ga koroni a bɛ fɔ de ma ko préhistoire de usa donc ka kɔn biɲɛ mɔgɔw sɔrɔla minnu ye canal bɔ ji la canal bɔ ji la o ka bɔ yen fɛnɛ u ye fɛn min kɛ min yɛrɛ bonyana kosɛbɛ Allahu akbar u y'u ɲɛsin jago ma tun bɛ ɲɔgɔmɛw fa feerefɛnw na d'accord ka taga n'u ye u gɛrɛfɛ duguw la ka taa feere Allahu akbar olu yɛrɛ kun y'u ɲɛsin jago de ma kosɛbɛ commerce ka d'a kan hali n'i y'u ka hadɔrɔ kala a bɛ fɔ ko ni i ka sara kalo la i k'a kilan 10 bɔ k'a bila olu de ye o hakili la sɔrɔ i mana fɛn o fɛn sɔrɔ i k'a kilan 10 bɔ k'a bila ko mana gɛlɛ cogo o cogo i kana mɔgɔ la i b'o bila yen don nataw kosɔn i bɛ se k'o investi i bɛ se ka o lacaya cogoya min na i bɛ balo kilan 9 in na donc sisan nɔ ni ka kuma faamu a bɛna fɔ compte bloqué hakilina o hakilina sɔrɔla san 800 ka kɔn bi ɲɛ san 800 ka kɔn bi Allahu akbar donc anw a bɛna fɔ anw bɛ ka tagama sennɔkɔrɔw de la mais an bɛ ka essayer ka dɔ de fara a kan dɔrɔn Allahu akbar donc sisan nɔ i ye caman fɔ n ye Babylone ta la sariya k'a fɔ an ka dugukolo yɛrɛ kan mɔgɔw ka bɛn an ka loi dilan a daminɛna olu de la loi ka fara dɔ tigɛ k'a labɛn ka loi sɛbɛn a la ni mɔgɔ min nin kɛ ale ka ɲankili nin ni mɔgɔ min nin kɛ ale ka ɲankili jamana sigi sɛbɛn Allahu akbar donc olu de fɔlɔ ye loi bɔ n'a bɛ fɔ minnu ma ko les codes jamana bɛ sigi bɔlɔ minnu kan Allahu akbar ka u ye fɛn minnu kɛ don nataw la an bɛna na don hadɔrɔ kelen o kelen an b'a bɛɛ ta n'Ala sɔnna inshallah komi bi an ka émission fɔlɔ ye o kosɔn an bɛ ka essayer ka kumaw fɔ bakuruba la faamuya bɛ sɔrɔ a la cogoya min na karamɔgɔ an ye caman faamu nin na mais karamɔgɔ ne ma min faamu o tuma an ko ko minnu ka hadɔra n'u ka ɲɛɛlɛ ye diɲɛ marqué déjà anw yɛrɛ ye farafinw de ye o tuma anw fana ka ɲɛɛlɛ ma diɲɛ marqué wa anw ka ɲɛɛlɛ ye diɲɛ marqué ka d'a kan ni mɔgɔ min ye tariku kalan i bɛ a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ka ko tɛ dogo i la mɔgɔ min n'a tɔgɔ ye ko Mansa Musa Kanko Musa ok Ustaz ni kuma nin fɔ an tun bɛ jigin ɲɔgɔn na dɛ parce que n'anw ɲɛ kuma yɛlɛ o fana ma ɲi dɛ ɲɛ yɛlɛla Ustaz ayiwa Ustaz o diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan a ye ji min kɛ a ye sanu mun cɛ ka taga n'a ye k'a gɛrɛkɛ diɲɛ kɔnɔ k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo a jouera diɲɛ sugu sanu prix kan sanu prix jiginna ka waati jan kɛ a ka hiji kɔfɛ donc a bɛna fɔ ale tagama min kɛ diɲɛ na o fisayara a ma non seulement a ma a taara sanu min di Makan a ma Makan dugu dɔrɔn lahinɛ a ye diɲɛ bɛɛ de lahinɛ a yɛrɛ nɔfɛ diɲɛ bɛɛ a tɛmɛna sira o sira fɛ Allahu akbar a ye hinɛ lase yen bɛɛ ma donc a ye nɔgɔya de kɛ diɲɛ na a bɛ fɔ donc o la sisan nɔ ni ye ka kuma faamu a bɛna fɔ anw Faransiw de ye dɔn fɔlɔ kɛ fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ ka hinɛ mɔgɔw la k'u sɔn fi sabilillahi ka se o bonya a ka bonya ka se a ka bonya hakɛ ma ka se miliyari hakɛ ma ka d'a kan Kanko Musa a bɛ fɔ wari min tun b'a bolo n'i y'a estimé bi a bɛ taa 400 milliards de dollars la 400 milliards de dollars ɲɛnamaya kɔnɔ min ka wari ka ca ka tɛmɛ a ta kan ka daminɛ fɔlɔ mɔgɔw la ka na bi mɔgɔw la mais a y'a wari sɔrɔ cogo di Allahu akbar an kan ka ɲɔgɔn ɲininka o la karamɔgɔ ɲininkali bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ k'a tun bɛ impôt de bila mɔgɔw kan d'accord dɔw b'a fɔ sanubɔyɔrɔw tun b'a bolo mais a mana kɛ cogo o cogo hakilila de tun b'a la n ka se ka wari lamara ka ala caya n bɛ sanu mara cogo di donc o hakilina in o de tun ye a ka civilisation ye ok ani ni y'anw fɛnɛ ka ni y'a tubabuw bɛ n'anw fɛ ka n'an ka yɔrɔ la u bɛ taa jɛnɛ ninnu ka taa santiri la ou bien kadɔ jamana ninnu na sojɔ cogoya minnu bɛ yen u bɛ se o jɔ ni sojɔ cogoya min ye o fɛnɛ y'an ka ɲɛyɛlɛ de o fɛnɛ y'anw ka ɲɛyɛlɛ de Ustaz i b'a dɔn ka kɔn bi ɲɛ ɲagamiba de tun b'anw bolo ɲɛyɛlɛ na parce que anw kun hakili la ka arabukanba fɔ ka faransɛba fɔ ka bazin dun ka costume cravate dun ka yɛlɛ talonjan kan k'o de ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnen o tɛ Ustaz n y'a faamu bi donc n'i ye ka kuma faamu ɲɛyɛlɛ ye mɔgɔ min kɛra a yɛrɛ ye de mɔgɔ min kɛra a yɛrɛ o de ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnen ye k'a ka kokɔrɔ ta k'o labɛn ka ɲɛ o de ye mɔgɔ ɲɛyɛlɛnen ok inshallah Ustaz an ye caman fɔ Babylone ni mɔgɔ yɔrɔ minnu ɲɛyɛlɛnna an ye caman fɔ la an bɛna ɲininkali wɛrɛ tɛgun c'est égyptien misirakaw Égyptiens fana ka ɲɛyɛlɛ ye diɲɛ marqué ayiwa bismillah
ok e be do fo egyptien nga nyelen kan o ko fe ningal to munum be ambe doula na la sona ma jan wakati kan ta antegema egyptien nga nyelel belebele bay mi ni o dogolente hadora kon wal matarikhu kon oye ahramatu munu jona fuma pyramide ahramatu belebele saba mentumie jemo bebe tan naje ko majo o ka firawno ka sumara yorodi sumara legoso firawno te kafiri to di la firawna koroy marabaga ina fonni ko president kan luga kan qibtiya luga al qibtiya luga kan ni qibtiya de donc mo luta arab kan fo o te arab misra ka follow kunte arab kan fo d'accord mais binigo misra o arab kan fo kamera o fene bisega sore mente arab kan d'accord luga mo follow u ganye mo follow ko me follow le mako firawna d'accord ye ahramatu jo ina fango kalama nil ba kenu sagoy nil ku sagoy nil koro nili baji min ne abe temeni Ethiopie kana ufe d'accord ka ke sagoy ni chugodi ba bul Israël ma ina fo chugumi kadui e ka ji teme Israël ma chugumi kadui ka teme Israël ma chugumi kadui ka devier yankuna ka blaga na nga sega amogo bala ni romi ka ayelema ay karamo man famu e si sano barajide do ove mundu barajite ka dingere se nga jibu temesira ka bateme Israël ma abi boli ufe si sano kumi badilba mimbe teme ba moko fe sisan ko o teme Israël ma ka bobo moko ka taga bonay mande konna na kata Allahu akbar Egyptien yeni ke wakati jume Egyptien yeni ke ne mo mi rebe tariku kalan an islamiyya yɛrɛ ka tariku i b'a dɔn Egypte u ka ɲɛɛlɛ bi ka kɔn Musa nali Allahu akbar ka kɔn Musa nali kabi Ibrahim ka wagati Ibrahim ka wagati no Ibrahim de ni ye bɔra ka histoire min fɔ sa Babylon nakila Ibrahim nabila Ibrahim de bɛnna n'o wagati Ibrahim ye Babil kadi kuma min bɛ fɔ d'accord mais Ibrahim ninnu comme sisan an b'a ye yahudiyaw n'a bɛ fɔ o ma juifu olu ni arabu de ka ca Moyen-Orient na kosɛbɛ ani persu sisan Ibrahim ye Kildani yuri Kildani olu fene be est-ce que o siya ninnu bɛ hali bi la olu tunna donc Ibrahim ninnu tɛ arabu tɛ juifu tɛ Kildani yuri don d'accord dugu min na u b'a fɔ Khalid a bɛ Palestine fɛ Allahu akbar o bɛ Palestine yɔrɔ de la o kɔfɛ civilisation mi diɲɛ marqué o ye grec ka civilisation an man kan ka ɲinɛ o kɔ n'i y'a ye bi philosophe an bɛ philo kɛ école la philo daminɛna jɔnw na greciw na n'a fɔra greciw sisan bi an bɛ kuma Grèce de kan wa ou bien sigiyɔrɔ wɛrɛ b'u la sigiyɔrɔ min b'u la k'a bɛ fɔlɔ tun bɛ yɔrɔ min na hali bi an hakili la u bɛ o yɔrɔ kelenw de la oui diɲɛ an bɛ wagati min na an bɛ asrul awlama mondialisation la mondialisation ɲɔgɔn na mɔgɔw sigiyɔrɔ fɛn walakin u ka siyabaw kɔni bɛ hali bi u ka jazira u ka île ninnu kan yen nɔ Europe ni Asie donda ni ɲɔgɔn cɛ d'accord donc sisan nɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ komi Europe de l'Ouest n'o ye Union soviétique ninnu fɛn ça veut dire que au fait a sigira Union soviétique ninnu kana fɛn ninnu yɔrɔ la Faransi ninnu ni Belgique ninnu a b'o olu de ni ɲɔgɔn cɛ ani Italie ninnu bi yɔrɔ caman bɛ yen hata Syrie yɔrɔ badenw tun bɛ yen nɔ Grèce tun bɛ yɔrɔ min Grècew tun bɛ yɔrɔ minnu coloniser d'accord ka don Turquie kɔnɔnaw na ka taga fo Europe kɔnɔna fanbaw la donc ni y'a faamu colonisation a ma daminɛ bi an bɛ ka colonisation min yɛrɛ fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye fɛn min ye n'an tɛ Ala deli mɔgɔ k'a ye bi donc o colonisation yɛrɛ o tɛ bila ko ye bila ko tɛ ayiwa inshallah karamɔgɔ i ye fɛn caman fɔ an ye hadɔra la vraiment an ye faamuya caman sɔrɔ bi civilisation na kosɛbɛ o kɔfɛ an ma kuma arabu ta kan arabu ka civilisation bi i n'a fɔ anw yɛrɛ de y'an sigikun ye ka d'a kan anw ka sigikun ye civilisation islamique n'i y'a mɛn civilisation islamique civilisation arabe o tɛ bɔ ɲɔgɔn na ok an ka ɲininkali tun bɛna tɛnku min na o tun ye civilisation islamique ye Oustaz n'a fɔra ko silamɛya ka civilisation o ye mun de ye
silamɛya ka civilisation ye min ye o de ye civilisation ye ɲɛɛlen min n'a sigilen don silamɛya diinɛ kan. D'accord. N'a sigilen don silamɛya diinɛ kan i n'a fɔ cogo di silamɛya ka hakililaw ɲɛɛlen o ɲɛɛlen n'a sigilen don kan a fɔ o ma civilisation islamique. Ok. Bon, silamɛya ye civilisation minnu sɔrɔ yen komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i ko civilisation arabe o civilisation arabe yɛrɛ ye mun ye? O ye arabuw ka ɲɛɛlen n'an ko arabuw ka ɲɛɛlen arabuw ye kun ye mɔgɔ qualité minnu ye ɲɛnamaya la u dɔnnen don u sigiyɔrɔw dɔnnen don i n'a fɔ arabu bɛ tilan ka taa tilayɔrɔ damadɔ arabul bagida arabul musta'ariba olu arabu minnu n'u si la tun na n'o kun ye adikaw tamudakaw arabu dɔw bɛ minnu si la tun na n'u tɛ yen bilen u tɛ yen bilen usazo o sɔrɔla mun fɛ? O sɔrɔla u ka ala sɔsɔ fɛ. Donc ala de ye olu ɲɛŋa fanga tun b'u la u ye fɛn caman kɛ dugumakolo sanfɛ. Adakaw kun ye arabu de ye. Arabu de kun don. Kuranɛ b'a fɔ yɔrɔ wa amma ad. U ka ciden kun tɔgɔ ye Hud. U ye ɲɛɛlɛ kɛ u ye baaraba kɛ u ye jɔliw kɛ u ka ciden yɛrɛ t'a f'u ɲɛna ko aw bɛ kɛnɛ o kɛnɛ n'aw y'a ye aw bɛ taa a kɛ jɔlifɛnbaw ye aw bɛ taa jɔlifɛnbaw jɔ a kan subaw ka waso ɲɔgɔn na. Donc olu kun bɛ so jɔ ka waso ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Donc olu fana ka civilisation kun bɛ yen nɔ sojɔ b'a la. Sojɔw b'a la. D'accord. I ko ko ani jɔn? Ani Samudkaw. Ani Samud. Samudakaw yɔrɔ min Ala b'a fɔ k'a ye fiɲɛ kɛ ka dɔw halaki o Samudaka ninnu fana kun ye arabu de ye. Arabu de kun don. Donc halaki de ye olu si latunu ka na ni arabu kuraw ye wa ou bien olu si latununa ka bɔ arabu tɔw cɛla de? Olu si latununa arabu minnu bɛ yen nɔ bi olu ka arabuya sɔrɔla ni sira wɛrɛ de olu tɛ arabu yɛrɛ yɛrɛ. Donc arabu fɔlɔw tɛ. Arabu fɔlɔw tɛ. Allahu akbar. Sigi a bɛ ko min bi sigi fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ cogo min na a ka ca Ala fɛ i bɛ jamu bɛɛ siya bɛɛ ye. I n'a fɔ n'i taara aw yɛrɛ ka jamana na maraka jamana na i bɛ Jakite maraka ye i bɛ siya bɛɛ maraka ye. Kosɛbɛ i bɛ Kulubali maraka ye a ka ca Ala fɛ siya jamu foyi tɛ yen nɔ k'i t'o sɔrɔ ko a maraka bɛ yen. Ok. Donc sigi fɛ bɛ mɔgɔ yɛlɛma. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ yɛlɛma. Donc arabu minnu bɛ yen bi ni n y'a faamu olu ye sigi fɛ arabu de ye. U ka arabuya sɔrɔla olu de fɛ. Ok. O la silamɛya ka civilisation a ma k'a fɔ a nana ɲɛyɛlɛ minnu sɔrɔ yen k'a y'u lagosi a m'o kɛ. Ok. A ɲɛyɛlɛ minnu bɛ yen ni fɛn minnu b'a arranger o la minnu bɛ a ka maslaha bɛ fɛn minnu na. D'accord. A ka nafa bɛ minnu na a y'olu ta. Ok. Minnu ni silamɛya ka nafa t'u la a y'olu bila. Ok. Sisan nɔ janni an ka taa yɔrɔ jan. Donc silamɛya ka civilisation ko silamɛya nana sɔrɔ nafa bɛ fɛn minnu na a bɛ dɔw ta olu la a nana sɔrɔ nafa fɛnɛ tɛ fɛn minnu na a ye dɔ bila olu la mais silamɛya nana sɔrɔ nafa bɛ civilisation jumɛnw na n'a ye dɔ ta olu la ani ni nafa tɛ minnu na n'a ye dɔ bila olu la. O misaliya ye min ye an ko silamɛya tɛ se ka bɔ arabuya la ka d'a kan silamɛya ka kan ni an ka dustur belebeleba yɛrɛ n'o y'an ka constitution belebele kuranɛ a bɛ kan jumɛn de la? Arabu kan de la. O la ani silamɛya jiginna mɔgɔ minnu cɛla minnu y'a lase anw ma. Ok olu fana ye arabu de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam. O ka bɔ yen an b'a fɔ minnu ma gɛrɛkiw yunanikaw silamɛya y'i nafa ba de ta u ka kodɔnw na. Yunan n'o ye Grèce. Yunan o ye Grèce de ye. Donc ni arabu ko Yunan o ye Grècew ka empire wagati de ye. Empire wagati. Allahu akbar. U ye nafa minnu ta o la u ka filow u ka dɔnniya minnu tun b'u bolo u y'a caman ye bayɛlɛma ka na arabu kan na ka bɔ olu ka kan u ka jɔcogoyaw u tun bɛ so jɔ cogoya min na ok dolo dɔnniyaw a caman bɛ arabu yɛrɛ tun b'a dɔn astronomie arabu tun b'a dɔn mais u ye u yɛrɛ dɛmɛ ni ninnu fana ka dɔnniyaw dolo dɔnniyaw ye d'accord donc n'an y'a faamu wagati tɛmɛnenw na mɔgɔw tun bɛ u ka civilisation fana falen ɲɔgɔn ma mais est ce que o civilisation falenni ɲɔgɔn ma furu sira fana tun b'a la wa? Furu sira kun t'a la bon min yɛrɛ kun y'a la principe yɛrɛ o ye jago sira. Jago sira mɔgɔw bɛ ne ye silamɛya sira anw fɛ ni sira jumɛn? Jago sira.
jagokɛla minnu kun bɛ taga jazira la arabiya la ka taga arabu dugu la ka ɲɔgɔnmɛ cɛncɛn sira fɛ olu de donna ni silamɛya ye. D'accord, donc n'i y'a faamu silamɛya donna anw fɛ yan ni jago sira de. Jago sira. Ok, mais silamɛya ma don Mali fɛnɛ na fankelen fɛ dɛ, parce que a donna nord ye, n hakili la a donna ni sud fɛnɛ, parce que Alhaji Umar Futi ninnu olu fɛnɛ donna ni n'a ye ka bɔ Sénégal yan fan in fɛ. Bon n t'a dɔn sisan nɔ comme o ye histoire de ye, an ka base to kan bi, an ka histoire an ka base bɛ min kan o de ye civilisation n'o ye ɲɛyɛlɛ. Ok, inchallah, mais silamɛya ka yeta ye mun de ye ɲɛyɛlɛ na? Silamɛya ka yeta ye min ye ɲɛyɛlɛ la, silamɛya b'a ye k'a fɔ an ka shura n'o ye ka ɲɔgɔn ni ko min nana ka ɲɔgɔn consulter ka ɲɔgɔn hakilila ɲininkali kɛ. Silamɛya b'o bila ɲɛfɛ kosɛbɛ. O kɔfɛ ani arabaniya ka mɔgɔw ɲɛsin u tigi ma, u danbaga, ka mɔgɔw bila sira ka t'o ma, ani al-adala tilennenya. Donc ka kɛ mɔgɔ tilennen fɛnɛ ye, o fɛnɛ ye ɲɛyɛlɛn dɔ de ye. Ka tilen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka tilen i ka ko bɛɛ lajɛlen na. Donc n'i y'a faamu sisan, silamɛya ka ɲɛyɛlɛn tilennenya yɔrɔ la, ka tilen ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni o ye police judiciaire ni juge ka baara ye, o fɛnɛ ye ɲɛyɛlɛn dɔ de ye. Donc ni mɔgɔ fɛnɛ y'a ka danaya fɛn d'i ma k'o minɛ, o fɛnɛ ye ɲɛyɛlɛn dɔ ye. Allahu akbar. O ka bɔ yen, al-musawat, égalité, ka bɛɛ kɛ kelen ye hakɛw la. Oustaz, ni kuma in développer kosɛbɛ dɛ. Ni kuma in développer li min ye, k'a fɔ bɛɛ ye kelen hakɛ la, kiiri bonda la. N ye denmisɛnnin ye, n ye makɔrɔba ye, ni ye jɔn ye, ni ye hɔrɔn ye, ni ye cɛ ye, ni ye muso ye. Silamɛya ka bi égalité min sabati o de, mais kuma min bɛ mɔgɔw da la égalité cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, k'a fɔ cɛ ni muso ka kɛ kelen ye hakɛ la. Silamɛya ti o bi mɔgɔw b'a ye ni cogoya min ye, o silamɛya t'a ye n'o ye. O tuma silamɛya ye danfara don cɛ ni muso cɛ wa Usayi? Awɔ, danfara min don o ye tiɲɛ yɔrɔw. Mais est-ce que fusamantiya danfara de don? Fusamantiya cogo di? Sisan nɔ silamɛya y'a fɔ ko cɛ ka fisa ni muso ye de wa ou bien muso ka fisa ni cɛ ye de? Inna akramakum indallahi atqakum. Min ka bɔ bɛɛ yɔrɔ, min ka bɔ Ala yɔrɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan, min ka fisa Ala bolo ka tɛmɛ o bɛɛ kan, o ye mɔgɔ min bɛ Ala sira la ɲɛ ka Ala gasi sigi ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan. Donc sisan nɔ n'i y'a faamu, o b'a yira k'a fɔ cɛ ni muso aw ka siranɲɛ de b'aw fisa ni ɲɔgɔn ye, cɛ man fisa ni muso ye, muso man fisa ni cɛ ye. Mais hakɛ yɔrɔ la, Ala ye hakɛ dɔw di musow ma, ka hakɛ dɔw di cɛw ma, mais o tɛ fusamantiya ye. Ala b'a dɔn a kan ka kɛ ten to de. Voilà. Ka d'a kan Ala de bi bi ko, sini ko, kunun ko kan ka na ale b'o dɔn. N'i y'a ye anw ka bi an ka ko sigilen don fɛn minnu kan, sariyaw bi an bɛ sariya dɔ ta, sini an b'a yɛlɛma, sinikɛnɛ an b'a ta, o kɔta an b'a yɛlɛma. Silamɛya la o tɛ yen, sariya thabit a sabatilen don. Yɛlɛma cogo fosi t'a la. Parce que o ye Ala kumakan ye. Parce que nin don in ye hadamaden hakilina de. Tuma dɔw la i b'a ye fiɲɛ b'a la, an t'a tilen. An b'a la tilen. D'accord. Wagati bɛɛ ni a cogoya a n'a sariya. O ye an ka bi diɲɛ taabolo ye. O ye an ka bi diɲɛ civilisation ye. Silamɛya ta la o t'a la. Donc silamɛya ka civilisation ye civilisation kelen de ye. Kuranɛ jiginni banna ka kiiri minnu to yen, o b'a nɔ na yɛlɛma cogo t'a la. Kiiriw de bɛ yen hali sini. Yɛlɛma cogo t'a la. San 1400. San 1400. Allahu akbar. Wa kadhalika silamɛya b'a ye fana hɔrɔnya, bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye. N'i y'a mɔgɔ min y'a jateminɛ, i b'a ye silamɛya nalen o b'a sɔrɔ jɔnya ko kun bɛ da la. D'accord. Mais silamɛya ye jɔn kan hɔrɔnyali, a ye saraba k'a la walasa mɔgɔw k'u ɲɛsin jɔn kan hɔrɔnyali ma. Donc silamɛya ka laɲini dɔ ye hadamadenw ka hɔrɔnya. Mɔgɔw ka kɛ bɛɛ ye justice yɔrɔ de, mɔgɔw ka kɛ kelen ye. D'accord. O fana ye kumaba ye Ustaz. Inshallah ni silamɛya kumana a kan, hadamadenw ka kɛ kelen ye, jɔnya ka dabila, cɛw man fisa ni musow ye, musow man fisa ni cɛw ye, o ye silamɛya ka ɲɛyɛlɛn dɔ ye. Ok. An ye min fɔ ka ɲɔgɔn consulter a shura. Ani ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na, o ye silamɛya ka. Ani ka lɛgɛli kɛ intérêt commun. Jama ka nafa bɛ min na. Jama ka nafa. O ka bila mɔgɔ kelen ka nafa kan.
donc sisan non ni ne kelen bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na a bɛ fɔ min ma ko a tɛ fɔ o de ma ko intérêt particulier wa ne kelen bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na n'a nana ye k'a fɔ ko jama tɛ nafa sɔrɔ o la ne ta bɛ bila jama ta bɛ ta Allahu akbar donc o b'a yira k'a fɔ silamɛya ye bɛɛ ka nafa a y'o de kɛ ko sankɔrɔtali a y'o de bila ɲɛfɛ ani fɛnɛ al-ukhuwa al-insaniya adamadenya balimaya o kɔrɔ sisan adamadenya balimaya o ye min ye k'a yira k'a fɔ adamaden bɛɛ ye kelen adamaden bɛɛ ye kelen bɛɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ mais o différence sisan nɔ différence jumɛn bɛ o ni fusamancaya yɔrɔ cɛ ou bien hadamadenw bɛɛ ye kelen o yɔrɔ la o ye min ye k'a fɔ nin ye farafin ye nin ye farajɛ ye nin ye juif ye nin ye yahudiya ye nin silamɛya ye nin silamɛya ye nin k'o bɔ yen pewu donc silamɛya yɛrɛ ka laɲini ye ça au fait hadamaden bɛɛ ye hadamaden de ye i m'a ye a fɔ n'i donna silamɛya la ko fusamantiya tɛ arabu ye finman kan fusamantiya tɛ arabu ye européen kan bɛɛ lajɛlen ye kelen silamɛya ka hakɛ la bɛɛ lajɛlen ye kelen donc silamɛya de bɛ nin fɔ k'a fɔ ko arabu man fisa farafin ye arabu man fisa nansara ye arabu man fisa yahudiya ye Allahu akbar fo n'a kɛra ala ɲɛ siran ye yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ kule la bi droit de l'homme ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu n'i ye an seginna kɔfɛ ni dɔɔni ka kɔn première guerre mondiale ye bɛɛ b'a dɔn u ka société tun bɛ cogoya min na u ka maraw tun bɛ cogoya min na donc tiɲɛni de kɛra kunun olu y'a ye de olu nana bɔ donc olu bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ silamɛya kɛlɛ tuguni k'a to olu bɛ ka hakilina minnu ta bi o y'a sɔrɔ silamɛya ninnu ta a mɛnna ka kɔn san caman ye d'accord olu bɛ ka hakilina minnu ta bi n'o ye k'a fɔ par exemple tɔɲɔni min bɛ kɛ ka ɲɛsin muso ma n'a bɛ fɔ violence faite aux femmes bi olu b'o ko o min kɛlɛ kunu silamɛya y'o kɛlɛ ka tɛmɛ silamɛya y'o kɛlɛ ka tɛmɛ Allahu akbar fusamantiya min fɛnɛ kun bɛ yen nɔ ni mɔgɔw kun b'u denw faga silamɛya y'o fɛnɛ kɛlɛ kunu mɔgɔw bɛ k'o min kɛ silamɛya y'o fɛnɛ kɛlɛ donc guerre fɛnɛ na musow kana faga denmisɛnninw kana faga nin kana kɛ donc droit de l'homme en un mot silamɛya y'a daminɛ diɲɛ ɲɛ quoi silamɛya ka civilisation ni nana ni bi an bɛ ka fɛn o fɛn ye ne a bɛ o ye silamɛya ka hakilila baden de ta k'a développer k'a layiriwa mais silamɛya ka civilisation silamɛya ka civilisation a bakuruba la mɔgɔ minnu ye histoire marqué silamɛya ka histoire civilisation na olu dɔw ani est ce que mɔgɔ minnu ye silamɛya ka histoire marqué a bɛɛ ye arabuw de ye wa a bɛɛ tɛ arabu ye n'i y'a jateminɛ silamɛya dɔnnikɛla fan caman bɛ yen nɔ minnu tɛ arabu ye kun jɔn ɲɔgɔn na Bukhari Bukhari hadisa dɔnnaba in arabu tɛ Allahu akbar a fɔra ko mɔgɔ min bɛ ala kira kumakan dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan farafin de don la ayi a fɛnɛ farajɛ de don mais arabu tɛ u ka yɔrɔ bɛ u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Bukhara tun bɛ Rusiya fɛ mais bi Bukhara fa bɛ Union soviétique fɛ a tun bɛ donc mɔgɔ min ka hadisa dɔnni ka bon ni bɛɛ ta ye o ye Rusi de don hali arabu tɛ Allahu akbar nin b'a yira k'a fɔ min fɔra ko bɛɛ égalité ye ani silamɛya balima silamɛya yani adamadenya balimaya nin b'a yira k'a fɔ o bɛ ye silamɛya ka civilisation donc silamɛya ka civilisation dɔ ye n'an y'a faamu finman b'an fusa jɛman ye jɛman b'an fusa finman ye donc égalité hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kelenya cɛman fusa muso ye musoman fusa cɛ ye bɛɛ ye kelen de mɔgɔ man fusa ni mɔgɔ ye i ka diinɛ na fo n'a kɛra ala ɲɛ siran ye ok n'ala sɔnna ma Ustaz n hakili la civilisation ye caman fɔ a la o kɔfɛ an bɛna kuma nɔgɔya komi émission laban na an y'a prévu cogo min na an bɛna ɲininkali kɛ ladilikanw an yɛrɛ ka civilisation cogoya kan an ka civilisation cogoya n'an ka diinɛ civilisation cogoya an ka ɲɛnamaya civilisation cogoya par exemple Mali mun de b'a anw jɛ Mali la yan an ka civilisation na par exemple complexe b'anw na toujours a ka d'anw ye ka walifɛnw de ta k'a segin a kan awɔ ka kɛ mɔgɔ u b'a fɔ o de ma assimiler
assimilé wala ustaz n'o kɛra assimilé o kuma jugu de ye dɛ assimilé kuma jugu ye wala assimilé o kɔrɔ ko mɔgɔ ye bana yɛrɛ t'a la n bɛ mɔgɔ yɛrɛ de ta fɛ wala o ko o kɔrɔ de kɛra fɛn ye i tɛ fɛn min ye o tɛ wa o bɛ o kuma jugu ye ok o kɔrɔ ko i kɛra fɛn ye fɛn min tɛ i man ka kɛ fɛn min ye donc o kɔfɛ sisan ladilikan jumɛn b'e bolo k'an lase bɛɛ lajɛlen ma civilisation na hadamadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na mɔgɔ civilisé n'i bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ civilisé i bɛ kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye i bɛ fini ɲuman de don wa i bɛ kuma ɲuman de fɔ wa i bɛ dumuni duman de kɛ wa i bɛ kɛ so ɲuman de kɔnɔ wa mun de bɛ e yɛrɛ kɛ mɔgɔ civilisé min bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ civilisé civilisation na hadɔrɔ la bɛnkan dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko alkamaliyat walhaji a bɛ daminɛ adɔruriyat o kɔfɛ alhajiyat o kɔfɛ alkamaliyat adamaden bɛ ninnu de valider ka a dafa n'i bɔra nin étape in na i bɛna étape in na n'i bɔra nin étape in na i bɛna n'i y'o kɛ tuma dɔ la hali ni e yɛrɛ bolo i ɲɛ yɛlɛlen tɛ i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ yɛlɛlen o ye jumɛn de dɔrɔriyatu ye mun ye ɲɛnɛmaya tɛ se ka ɲɛ fɛn min kɔ adamaden tɛ se ka ɲɛ fɛn min kɔ i ka ɲɛnɛmaya la o ye mun ni mun ye balo mifɛn ani fini balo mifɛn fini usa karamɔgɔ an tɛ se ka ɲɛ dumuni kɔ dɛ ou bien maninkaw bɛ ɲɛ dumuni kɔ fo ni marakaw de bɛ ɲɛ ko d'accord donc balo fini ani dumuni o n'a ɲɔgɔn wɛrɛw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ɲɛnama tant que ni nin b'i la i tɛ se ka ɲɛ fɛn minnu kɔ donc olu ye prioritéw de ye nin b'i hakili b'i i tɛ se ka ɲɛ olu i tɛ se ka ɲɛ olu kɔ nin bɛ hadamaden na hakili b'i la i tɛ se ka ɲɛ fɛn minnu kɔ o de ye civilisation ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye filanan o kɔfɛ alhajiyat mago ɲɛ fɛnw mago bɛ ɲɛ ni fɛn minnu ye ok misaliyala la dumuni sɔrɔla an ye fɛn minnu f'olu sɔrɔla f'i ka so ɲini i bɛ si min kɔnɔ o ye mago ɲɛ fɛn yɔrɔ mago ɲɛ fɛn don ni bana nana kɛnɛya ka ɲini ni hakilisigibaliya nana hakilisigi ka ɲini olu bɛɛ bɛ don hajiyatu kɔnɔ insécurité sécurité n y'a faamu sécurité ani mun wɛrɛ ani furakɛli o fana y'a dama sécurité ye ka d'a kan n'i y'a ye an tɛ se ka fɔ o ma dɔrɔyatu adamaden dancogo la i ka kɛnɛ de fɛn dɔ de bɛ na ka kɛnɛya bɔ yen n'o kɛra wajibi i bɛ haja mago bɛ i bila ka ɲɛsin kɛnɛya ɲinini ma mago bɛ bila ka ɲɛsin fɛn o fɛn ɲinini ma a fɔ o de ma alhajiyat donc sisan n'i y'a faamu bana tɛ don fɛn kɔnɔ prioritéw kɔnɔ mais fɛn dɔ de b'a to bana b'i sɔrɔ donc bana ye haju de ye donc n'a y'i sɔrɔ sisan nɔ i b'a solution de ɲini mais i bɛ se ka a bɛ se ka kɛ i bɛ balo fo ka sa i tɛ bana parce que hadamaden naturel la a ka kɛnɛ de Allahu akbar n'o bɔra yen kamaliyatu bɛ na kamaliyatu ye min ye dafalanw misaliyala sokɔnɔminɛnw ani masirimafɛnw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ye kamaliyatu de mais ni e ma balo yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ e k'a fɔ ko f'i ka kamaliyatu ɲini nansɔngɔ sɔrɔli ka gɛlɛn mɛ e k'a fɔ ko fo n ka mobili san a hakilila ka sɔrɔ i la baasi t'o la o la an b'a fɔ ma ambition k'a fɔ don nataw la n ka se ka nin sɔrɔ n ka nin sɔrɔ mais e kana da hakilila ma k'a fɔ k'i bɛ a waleya yɛrɛ de d'accord i b'i yɛrɛ don problème na i b'i yɛrɛ don problème na komi an ka saga korona dɔɔni karamɔgɔ an b'i fo i ye tani ka segin min kɛ ka bɔ i ka so fo ka se bi ma fɛn min b'i sɔrɔ i natɔ la ala kana to o k'i sɔrɔ i tatɔ la karamɔgɔkɛ ladilikan minnu fɔ an b'olu kɛ ka émission datugu ka jiri dɔɔni k'a la o de ye k'a fɔ hadamaden fɛn min se t'i ye ni n y'a faamu i ka kuma la i ka n'i yɛrɛ bila o la d'accord donc hadamaden toujours ni fɛn min se t'i ye n'i yɛrɛ bila o la i bɛ don dingɛ de kɔnɔ i tɛ bɔ dingɛ min kɔnɔ an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ala kana an jigin dingɛ kɔnɔ an tɛ bɔ dingɛ minnu kɔnɔ mɔgɔ min kun bɛ caméra la bi o y'aw balimakɛ Yusuf Tarawele micro bara bɛ mɔgɔ min yɛrɛ bolo o ye Muhamadu Katibu Kanute an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.